Niye anga podcasti sinanyako bi woroni kelena ye min bɛ lase Nema SOGOBA ani Nathanaël DEMBELE fɛ. Bi tarata don marisi kalo tile 25 san 2025 an ka Verset kalanta bɛ bɔ Matthieu kitabu la. Matthieu kitabu sura 28 Verset 19. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko o de kosɔn a ye taa siyaw bɛɛ la ka u kɛ ne ka kalandenw ye, ka u baptiser fa ni denkɛ ani ni senu tɔgɔ la. Nin verset an bɛ o min lakodɔn i n'a fɔ ko an ka ciba bɛ a yira an na Ala ka yɛrɛya 3, o min ye fa, denkɛ ani ni senu. Nka ka faraw kan fana an welela ka kɛ Krista ka kalandenw ye, ka kibaru duman fɔ ani ka kalandenw sɔrɔ. Ala t'a fɛ ko an ka a ka yɛrɛya dɔn dɔrɔn, nka a bɛ an ci ka taa o tiɲɛ kuma welewele da diɲɛmɔgɔw ye. Fa Ala bɛ an ci ni a ka kanuya ye. Denkɛ, o min ye Yesu Krista ye, ale bɛ misali di an ma ani kuntigiya. Ala ni senu, ale bɛ cogoya di an ma k'an ɲɛ minɛ o ciba kɔnɔna na. An ma wele ka kibaru duman mara anw yɛrɛ ye, nka ka a welewele da mɔgɔw ye tiɲɛ ani kisili minɔgɔ o bɛ minnu na. Bi an ka nin ciba in ta ni an dusukun bɛɛ ye, ani ka waati kelen bɛɛ kuma bɔ, walasa ka Yesu Krista ko fɔ an kɛrɛfɛlaw la. A bɛ se ka kɛ an ka kuma togo fɛ, an ka kɛtaw fɛ, wala an ka seereyaw. An ka na ni kɛnɛ ye, o min ye Krista ka kɛnɛ ye, ka o yeelen bɔ an sigida la. Jijali kuma ye nin, ko i kelen tɛ o kibaru duman baara la. Ala ba yɛrɛ fana bɛ ka i dɛmɛ. Kuma se minnu kan ka don i da kɔnɔ ka o fɔ, ale yɛrɛ bɛ o di i ma. I jigi da a ni senu kan, ani i ka sɔn ka kɛ sankolola kanuya o ciden ye. Bi tile ka kɛ hɛra tile ye ani duba matigi ka baara kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.